Balma folengo nouvelle ube kuma chaman pas de BMP kada okloka. Balma plus de peur que de mal, au kana paniquer. Maintenant dado ko kuna yena kelemi janfa mi nu keleme ka labe Poutine kama obeka Poutine janfa ro chamana. Balma obeka Poutine janfa. Mais wallahi mena révélation kaye adjigi kana tika adjigi ka siki obeka Poutine janfa chogo mena nyefo awye obeka labe minke Poutine kama balma aklo kana do ala labe bela janfa may trahison may obefaka Poutine trahir obefaka trahir mais amena ndado ala Poutine est solution ni fere jumene so akola. En même temps, balmo kuma bentuguni et situation min kɛra Russie. Mali kan ka enseignement jumɛn de ta? Assimi Goïta ninnu kan ka mun de kɛ? U kan ka enseignement jumɛn ta? Est-ce qu'il y a faamu? En même temps, dɔw b'a la ko volume. Je pense que volume ka ɲi. Mali kan ka enseignement jumɛn de tirer? Mali kan k'i comporter cogo jumɛn na? Ani mena proposition badeneke. Mais vraiment il faut qu'on partager parce que n'a ma partager que mena kuma min fois rebado anga kuma atena dia tubabuyi. Anga kuma tena dia tubabuyi. Donc ils vont tout faire pour que la vidéo ka bloquer est-ce qu'il y a ka audience ka mene. En même temps mena kuma do fo akuma ou akanga se assimi ma akanga se gouvernement ma pour que ka disposition do ta. Est-ce qu'il y a une disposition qui n'a pas de Mali ma kojugu. Wallahi mena proposition pas de neke. Mena proposition bele bau de ke. Proposition n'a pas de Mali ma, a n'a pas de jamana ma, a n'a pas de farafina ma. Est-ce que vous voyez? Sinon jamfa kubu on ani Mali la coïncidence de wa ou bien pas. Il va y avoir d'autres fenêtres comme beaucoup de choses. Comme Maliko kabe na bate me ko ko me na bate me mais ni ala sona Mali bolo be ala bolo Maliko te ban Mali bolo abe ala bolo Maliko ate ban ni ala ni gra sona ni te Maliko bané Maliko amadam ne folo crise min gra Russie mena ndado développement na ani Mali situation c'est-à-dire outi fangele fait mais janton yere la koro chugo kan angan janto an yɛrɛ la an ka hakili to an yɛrɛ la tagabolo dɔw bɛ yen an ka o tagabolo tali daminɛ kabiri an bɛ sisan ka sherifukɛ fo Sheikh Sherif Tiyami Ayidara kabako fura tigi ala ye sherifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma est-ce qu'il y'a faamu tension diabète furudimi yɛrɛ dimi kɔdimi sherifukɛ ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10 a ye Tiyami ka fura ta a ka bana baden ni ala ni kɛra sɔnna a bɛ ban. Kana kutubu nanga wali fo Sheikh la sanakane belebele be se kwate ta te mochi mais ko na gelara Maliko la wuli be ke ka kutubu asagara ka foli be ka Sheikh la sanakane fo et disons ka Sheikh Sala fo Kanjalo ale de fa Sekou Dauda Kanjalo fo en photo ba kura no du toko fora doni mo la nyingal te ka yu ga doni bomi donc Sheikh Sala ni mo ko mo ba ka numéro la aya fo yi et ala ni création na ma ka numéro di en même temps et kanga mouvement victoire et gloire présent ba ka fo ya Sekou Tungara abe chesiri ni faso ko mina ka guide la jofo est-ce qu'il y a famu ka ato sako jala koroji aka foli belebele bien ka modi na ka chedum fo gabon ka masnum fo est-ce que vous voyez kanga base be fo ni be fe ka baraka ni anyi e be fe ka baraka ni Sekou Tungara an guide la jo iti ka do mouvement victoire gloire la chama be ka do déjà donc bref ama la dia sisa nga do anga situation ono balmo situation min kera Russie bi a situation janfa de don a situation trahison de don Prigozhin Poutine ana dagawli teri u ka fonyogongo balmo wallahi janfa de don Poutine na dagawli teri no Prigozhin u ka fonyogongo tubabu sembala u ka fonyogongo otanga barado Poutine ni a dagawli teri ka fonyogongo balmo u be faka Russie tire ou bien faire Russie ko de ban ou te fait tourner Russie ka exister parce que Russie de beka tubabu bali bi ou ka dien ke ou sagoye ayni yoro la mere Russie de beka bi
ka occidentaux ka américains ka autant bali autant ga dien ke asagoye autant ga sago ke ka on farafiu marabara choko min kada ye an ga sa tubabu ka jonya la iba ye ka fo Russie de be ka tubabu bali o bara la ame wakati mina ne Russie te Mali kumen armement soro wa ne Chine te Mali kumen armement soro na mu ya shige tubabu bolo est ce que an kumen armement soro donc balmo bi farafina be a intérêt pour que dien ka dia tout le monde a intérêt Poutine nga kelen gagne Poutine kongolo korotane nga bo kelen na Poutine nga sebaya soro avec kelen mina Ukraine Poutine ni Ukrainien on te ka kelen Poutine ni OTAN ne be ka kelen fanga kuma de fois foto la Poutine est en train de se battre contre l'OTAN ni OTAN sera Poutine l'emballement a damani farafinala a damani diela abe dien tien dien bu goya ante ala de lo ko se soro kelen nana na chugo jumana abadon ye tubabu ka stratégie de tubabu ka fere de ni we ni stratégie ni fere ke dien oro chamana régime fait ni tubabu desera la we mu ne ke o ta régime la de o ba laje o se ka dongoro soro mina o ta laje ay ni lamere o be don jogo jumena ibta soro yere krefo mo régime ba fait ni tubabu kele mbalma o bara bi bolo re krefo mo la yere i krefo mo contrôler ya clé tu krefo mo la kana so distance ka doini krefo mo che i krefo mo ay jaga ko décider ay je aga ko planifier i jija mi fo yongo be ay fo yongo ay lay aka fo yongo boy ka damne dugu badena exemple ga cha kana se esi ya famu Thomas Sankara numa kana Kadhafi nunu nawo iba e kafo uya ese u krefo mo folo ka olu de lawulu kama ka olu de bla ula am wakati mina Poutine ni Prigogine ko Poutine daga wuli terre de alsa ou kadi mais ni wati tension be Poutine nga cuisinier de do aga cuisiner no aga tobli gelay wakati kadi Prigogine am wakati au moment des faits donc on la Poutine yi ga dana daka Poutine yi ga dana daka est-ce qu'il y a vraiment aga société do bla sur place na bo fo ma société privée Wagner parce que Russie ou ka intervention militaire mancha Russie ka intervention militaire mancha à l'extérieur. Bon puisque Russie ka intervention militaire mancha à l'extérieur, ka sababu ka constitution era bo permet donc Poutine est-ce qu'il y a une société de sécurité donc aya bla sur pied, à vous former, à vous encadrer. Est-ce que vous voyez avec maraba fait un douma pour que vous puissiez ka baraka Russie ka intero ou vous puissiez protéger bien fantan nanim bela. Wagner utilisera SIA famu yorom to boto flemono Syrie a utilisera dugu chamana pour que ka risu ka Poutine demain avec la politique mais avec la paramingue Wagner nyoy Franciska légion étrangère de mais mille fois Franciska soldat munu meka na Somalie là a clanché be ou ka légion étrangère de ou ka Wagner équivalent donc imaginez Poutine est demain que papier ka soro Prigogine ngani mina soro ga ni tche soro mo Prigogine mum ta recrutement nga fo Russie ka prison na fo Russie kaso bona iba ka fo Prigogine mum ta fo recrutement nga yoro ba ira ko je dia kumani Poutine je mais on nana muneke tubabu iba ka fo nu deseri la obina ni krefo mo de blayona i krefo mo obina olu de shuka blila ou bien krefela la sarasu obe olu de shuka blila pour que Kika fanga déstabiliser. Bila côté on a commencé Kaira Prigogine na. Ko Prigogine mega bara minge ko Russie armée era tiko kay kuma la mere. Eni to wo janfa ga ma ba. Ça on commencera ka do Prigogine kuna parce que Russie a demain a victoire sur Syrie. Est-ce que vous voyez Russie be ka demain avec la victoire sur Ukraine. Aw ni ala ni krach. Ni Russie ka menante. Ni Russie ka demain te Prigogine me se ka muneke. Absega muneke mais tubabu wa commentaire là ou be ka ta mune fo commentaire nunu do angana yogo nega do commencera ka do Prigogine nare chien fene ka fo quoi esi ya fo a commentaire do commencera ka monter Prigogine kongolo konala ou be ka do akuna ko Wagner est plus efficace que l'armée russe oni ala chene me se ka getien ko Ukraine ko bara be ka ke ko Wagner be ka bara ke ko Russie généraux esi ya fo ko olu dale me salon no Russie officiel olu dale me salon no ima ni be fanga déstabiliser be na ni technique nonu ne la balo ay vidéo partager wallahi mena révélation mena kawe akli tala mena akli tikin
Amadou Toumani Touré ka fanga be bi wakati na no e atete ngu nana ni technique kelene ko généraux dalen be salon kono atete dalen be salon kono généraux iba e demsenu de be bara la terrain mo ou jatelente ou considérer lente ni na keleme terrain mo ko mu nana ke 2012 yeni kuma la montée ka ke munu be terrain olu de be bara la munu be bureau kono olu te bara la olu e fugari we ni tubabu bi ka jamana déstabiliser o ba de ke u bo de ke donc u ta ku bi ka armée ka bilan ke officiers be terrain officiers corrompus do ko duguma mo de be bara la alors que chogo te kele do bi bureau kono la olu be ka bara me bureau kono ni e nana sari ni e bureau kono mo bot ni e terrain na bo terrain ka ni blakana o bara ke bureau kono billahi ti se akalantila a donner atila. Donc, il va continuer de là, il va k'a fɔ crise min nana 2012 a crise Mali la. Mais qu'un exemple de d'aw mare net a crise Mali la mun kɛra il va k'a fɔ dugumamɔgɔw sarasi dugumamɔgɔw olu de willa officiel kama. O crise interne de kun willa dugumamɔgɔw olu dimina sanfɛmɔgɔw kama ko sanfɛmɔgɔw tɛ taa terrain kan ko sanfɛmɔgɔw k'u bɛ salon de kɔnɔ f'u yɛrɛ bɛ na n'u ka termes ye ko généraux climatisés alors que armée chaîne de bɛɛ n'i jɔda de don. Il t'a que général, il t'a que officier. Ou asro e kalan yedone ni e ma protéger. E de kanga tchawbe munu me terrain, e de kanga ni la kana, e de kanga stratégie mi mbato absega victoire soro e o kalaneke. Ni e ma protéger, ni e ma bo terrain ou bien ke bla oro do la e te marfachi la directement. Ni o ma ke armée be avancer chogo djumen. Ni bali e soro e ka régiment kuturu de difagalima. Iba e ka fo bo ou buka o stratégie kele yoro atete ka fanga bina. Iba officiel aya nunu willa o dimina généraux koro a wakati we généraux ni fɛnw caman siri est-ce qu'il y a famu kɛlɛ tiɲɛna on bo u bɛ ka o stratégie kelen de fɛnɛ ta ka Russiw fɛnɛ sɛgɛrɛ ko Wagner k'olu de bɛ baara la olu de bɛ terrain kan olu de bɛ bɔgɔ nɔni na tuma bɛɛ Prigozhin yɛrɛ ka déclaration caman na i b'a ye k'a fɔ a bɛ Sergei Shoigu ani Valérie Gerasimov Russiw ka ministre de la défense an'u ka chef d'état-major a b'olu tɔgɔ tiɲɛ k'olu bɛ ko olu be bureau kɔnɔna de la k'olu ye bureau kɔnɔ généraux de olu ye bureau kɔnɔ kɛlɛkɛlaw de ko n'u ye cɛ k'u kana terrain kan i n'a fɔ ale bɛ terrain kan cogo min na ale bɛ se ka agir bi ni Prigozhin bɔra yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka Wagner contrôle ta o mais bi ni ye ministre de la défense ni o sara terrain kan a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ chef d'état-major o ka sa kɛlɛkɛyɔrɔ la mais n'u ye armée ko bannen de o bɛ se ka na ni coup d'état ye o bɛ se ka na ni soulèvement ye donc Gerasimov a bɛ k'i faden kɛ o minnu ye ani Sergei Shoigu ni i b'a ye k'a fɔ a man k'i faden k'o ye e bɛ se k'i faden kɛ jamana armée kuturu o ka chef d'état-major a n'o ka ministre de la défense ye cogo jumɛn na i b'a ye tubabuw ka kuma commencera ka yɛlɛ a la tuma caman a b'a fɔ k'u kana terrain kan u bɛ k'olu abandonner n'a hakili bɛ Bakhmut la u ka kɛlɛ laban min kɛra Bakhmut kɛlɛ i b'a ye k'a fɔ vraiment a gɛlɛyara Bakhmut kɛlɛ gɛlɛyara kojugu i b'a ye Prigozhin a commencera ko Russiw k'u bɛ k'u bangana ni minɛnw ye k'u tɛ ka minɛn d'olu ma u bɛ ka olu janfa u bɛ ka olu to k'u bɛ fɛ olu ka to kɛlɛdaga de la ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ pendant que a b'o la Russiw bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ ka minɛn acheminer ka na di u ma mais réalité dɔ de bɛ yen minɛn min bɛ di armée kuturu ma o fana tɛ se ka di est-ce qu'il y'a faamu société privée ma o tɛ se ka di société privée ma i ye kɛlɛ kɛ cogo o cogo minɛn bɛ minɛn na o tɛ se ka di Prigozhin ma o ye diyagoya de avion tɛ se ka di Prigozhin ma o tɛ se ka kɛ hélicoptère tɛ se ka d'a ma o tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ye société privée bila sur place i b'a lajɛ k'a contrôler ni m'i kɔlɔsi n'a contrôle tilali la a bɛ kɛ baara ye donc olu bɛ fɛ moyen min bɛ ka di Russie ka armée normalement Prigozhin bɛ fɛ o moyen de ka di ale yɛrɛ fɛnɛ ma a vraiment o ka gɛlɛn dɛ donc tubabuw ye o information o faille o bɛ ka o de exploiter n'u nan'u sigi parce que tubabuw ye calcul fɛn fɛn kɛ contre par exemple Ukraine kan ka contre-offensive fɛn fɛn kɛ a b'a kalama a contre-offensive Russiw y'u ka char bɛɛ détruit ko u ka char minnu bɛ ko Léopard an'u ka char minnu bɛ ko Abraham an'u ka char minnu bɛ Bradley ninnu Russiw ka hélicoptère dɔ bɛ ko K-52 et là hélicoptère ye tasuma ye u ka K-52 k'a b'i to a plus de 200-300 km ka char bɔ baara la a ye américains ka char jeni de ka Allemands ka Léopard latunu kɛlɛ tiɲɛna tubabuw bolo u ka fɛn laban ka miser Poutine ni Prigozhin olu ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka miser o kan disons yɛrɛ n t'a fɔ Poutine ni Prigozhin Prigozhin ni
est-ce qu'il y a un Sergei Shoigu ani Gerasimov olu ka fɔɲɔgɔnkɔ u ka baara ye ka miseau de kan u bɛ wuli ka commentaire kɛ non Russie armée fangaba tɛ Russie armée la u t'u sigi plateau kan non fangaba tɛ Russie armée la c'est à dire dusu min bɛ Wagner la o tɛ Russie armée la Wagner de bɛ ka kɛlɛ in kɛ Wagner de bɛ ka victoire ta aw ni Ala ni kira cɛ armée bɛ ka moyen min déployer nin kɛlɛ la Wagner bɛ se k'o déployer Wagner dépendait no Russie bɛ livraison min ani arme min d'u ma chef d'état-major bɛ arme min d'u ma Wagner c'est-à-dire Wagner dépendait mais o de la Russie bɛ missile hakɛ min tiré kalo kɔnɔna la est-ce que o missile genre ninnu bɛ se ka di Wagner ma n ko de bɛ ka kɛlɛ tiɲɛ contre-offensive k'a tiɲɛ est-ce que Wagner don n ko chef d'état-major de u ka chariw bɛɛ détruit chef d'état-major moyen de renseignement communication a bɛɛ bɛ o de bolo fo fɛn dɔ ka fɔ Prigozhin tɛ se ka comparer olu la o a tɛ se ka comparer o la o tɛ se ka kɛ yɛrɛ de cogo si la wa o tɛ se ka diya fɛnɛ diɲɛ kɔnɔ i tɛ armée sɔrɔ armée min b'a diya Prigozhin bɛ fɛ missile solaire ka d'a ma o tɛ se ka di imagine ale ye nin acte min kɛ don dɔ n'a ko n'i ye missile solaire d'a ma n'a ko k'a b'o missile solaire ci Russie la dun n'a ko a b'o ci Poutine na dun i mana est-ce que y'a fɔ missile Kinjal d'a ma don dɔ n'a yɛrɛ tournera Poutine kama ka missile Kinjal kɛ ka Poutine ka palais bombarder i bɛ mun fɔ a bɛ ka hélicoptère minnu demander ani armes sophistiquées minnu n'i y'o d'a ma don dɔ n'a yɛrɛ tournera i kama dun donc tubabuw bɛ ka kuma min fɔ ko tubabuw ka communication dabɔlen don a kama de a dabɔlen don o bɛ point dɔ de viser k'i n'i yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔ bila ɲɔgɔn na i n'i yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔ de u b'a layɛ ka aw yɛrɛ dama de tiɲɛ k'u ye nin kɛ Poutine ka kuma la k'u ye Russie ci tan de première guerre mondiale la Russie gagnetɔ la a kɛtɔ ka victoire sɔrɔ dɛ u taara don armée yɛrɛ dama la sarasiw yɛrɛ dama la ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ est-ce que i y'a faamu kɛlɛ tiɲɛna u bolo i b'a ye k'a fɔ Thomas Sankara y'a ka révolution kɛ révolution kɔnɔna la i b'a ye u nana ka na kɛ ni Blaise tɛ révolution tɛ yen c'est à dire k'a kɛ i n'a fɔ Blaise de ye coup d'état kɛ tuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ Thomas de bila sanfɛ ka Blaise kɛ mɔgɔ dɔgɔnin ye quoi est-ce que u ka stratégie de don tubabuw ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka Thomas ni Blaise la fɔ ɲɔgɔn kɔ finalement u donna Blaise la Blaise ye coup d'état kɛ Thomas la i kɛrɛfɛmɔgɔw dɛ u b'i kɛrɛfɛmɔgɔw de ɲini pour que k'i ni olu fɔ ɲɔgɔn kɔ et 91 coup d'état la n'i y'a ta k'a lajɛ et Musa yɛrɛ de ye ATT kɛ ATT Musa ye promotion min kɛ ATT a yɛrɛ y'i da maga a la Musa kɛrɛfɛmɔgɔ n'i kun y'a fɔ Musa ye ko ATT kun bɛ se ka coup d'état kɛ a wagati a kun tɛ se ka d'a la donc u b'i kɛrɛfɛmɔgɔ de su ka o bila i yɛrɛ la est-ce que i y'a faamu donc u ye Musa kɛrɛfɛmɔgɔ su donc u bɛ ka Poutine kɛrɛfɛmɔgɔ sisan u ye donyɔrɔ sɔrɔ u bɛ ka Prigozhin de su sisan k'u b'a bila Poutine na donc Prigozhin nana k'i dalaminɛ kala kɛ est-ce que i y'a faamu parce que kumaw n'i y'a ye ne ka nin relater kumaw de tora ka Prigozhin don non e de ye cɛfarin ye e de ka cɛw bɛ ka sa e de bɛ ka kɛlɛ kɛ victoire fɛn fɛn bɛ ka kɛ e de bɛ ka kɛ Prigozhin dusu min bɛ Prigozhin n'a ka cɛdenw na o tɛ Russie armée la u bɛ ka to o de la ou bien u t'a fɔ ko Russie chef d'état-major ko tɛ Prigozhin fɛ u tora o kuma finalement an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kuma commencera ka Prigozhin don o de la Prigozhin n'o ye Wagner ɲɛmɔgɔ ye hali a ma réflexion kɛ ko hélicoptère fila y'ale ka mɔgɔw bombarder o hélicoptère fila ale ko mɔgɔ foyi m'o kɛ ko ye Russie ye i ma enquête kɛ a preuve t'i bolo a dalilu t'i bolo u ye yɔrɔ u yɛrɛ ma hélicoptère image bɔ u taara yɔrɔ dɔ u bɛ ka image min yira na u bɛ ka taa dingɛ dɔ de kɔnɔna yira fɛn dɔw bɛ ka tasuma bɛ ka wuli jenini bɛ ka kɛ o dingɛ kɔnɔna dɛ u bɛ ka t'u jɔ o ma ko Russie ka hélicoptère fila nana Wagner ka mɔgɔw faga ko o ye chef d'état-major ka baara de ye est-ce que y'a faamu Sergei Shoigu ko ka baara de don ko de nana ko tɛ fɛ ka Wagner ye ko bɛ fɛ ka Wagner fanga fɛgɛ ale de ko y'i tugu ko ka taa Wagner ka mɔgɔw faga ale n'a ka cɛw ka girin ka wuli ko olu bɛ rébellion kɛ ka na ko f'u ka taa Poutine ka palais la aw ni Ala ni kira cɛ a yɛrɛ ka layɛ sa ni manipulation u donna n'a hakili cɛ u y'a manipuler dɔɔni est-ce que y'a faamu u donna n'a hakili cɛ u y'a manipuler dɔɔni u ye a layɛ a cerveau ka jɛ a kan dɔɔni quoi mais heureusement Poutine bɔra ka kuma min fɔ Prigozhin bɛ fili min na Poutine bɔra ka fɔ peuple russe ko k'a bɛ Poutine kɔ peuple russe ko k'a tɛ Poutine labila peuple russe ko Prigozhin bɛ nin baara min na k'u ti jɛn ni a ye donc aux dernières nouvelles an bɔra min kalama ko Biélorussie président k'a ye intervention kɛ est-ce que y'a faamu ko Prigozhin ko k'ale n'a ka cɛdenw k'u bɛ sigi
k'ale n'a ka cɛdenw bɛ segin ka taa kɛlɛ daga la u tun bɛ fɛ ka kɛlɛ min engagé Russie kama u ni Poutine kama k'u y'a kɛlɛ k'u y'a bɔ a ma k'u bɛna taa u ka position kelenw tenir u bɛna taa kɛlɛ kɛ u nɔ la mais n balimaw an kana ɲɔgɔn nɛgɛ tubabu ni tubabu bɛ kɛlɛ la i hakili t'u kɛrɛfɛ mɔgɔ la wallahi ni mi hakili to i yɛrɛ dagawuli tɛriw i jɛɲɔgɔnw yɛrɛ dɛ i ni minnu ye baara daminɛ ni mi hakili t'u la billahi u b'i sigilen janfa u ɲɛna c'est-à-dire u kun dontɔla don Prigozhin na dɛ bon Poutine dun ye mɔgɔ min ye hali n'a ni Prigozhin ka kɛlɛ banna o ye bɛɛ de il va rester sur ses gardes a bɛna to a ka garde kan est-ce que vous voyez parce que ala ka kisi ni combat engagera mɔgɔw bɛ ka min fo mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu Prigozhin a tɛna se fɛn na o a tɛ se Russie la o fa de b'a la a yɛrɛ b'a dɔn kɛlɛ a damana la est-ce que y'a faamu mais n'u kɛlɛla su min bɛna bɔ mɔgɔw bɛna bɔ front na imaginez Prigozhin n'a ka cɛw ka Bakhmut olu ka bɔ Bakhmut est-ce que y'a faamu k'u bɛna kɛlɛ engagé Russie kama Russie ka armée min bɛ Ukraine terrain kan olu fana ka na k'u bɛna Prigozhin kɛlɛ jɔn bɛ gagner tubabuw de bɛ gagner Ukraine c'est-à-dire Ukraine bɛna libérer o la ka sɔrɔ coup de feu foyi ma kɛ ni ninnu ye front bila Ukraine armée ka front et disons Russie armée ka front bila Ukraine k'a bɛna Prigozhin kɛlɛ est-ce que y'a faamu Russie ani Prigozhin fana ka terrain bila a y'a lajɛ Russie ko Ukrainiens kun bɛ ka min ɲini ani OTAN kun bɛ ka min ɲini u sago ma sɔrɔ a k'u sago sɔrɔ ka yɔrɔ libérer ka sɔrɔ coup de feu kelen ma kɛ tubabu cerveau man ɲi la ilaha illallah tubabu cerveau man ɲi donc ni nin kɛra sisan automatiquement contre-offensive a tɛna kɛ dɛ Russie ye position min bila ni Wagner ye position min bila i b'a ye k'a fɔ u bɛ armée Ukraine déployer o yɔrɔ la ka taa système de défense kɛ est-ce que y'a faamu pour que Russie kana tila kana segin attaquer tuguni o ye Ukraine kɛlen ka dugu ninnu bɛɛ libérer ka sɔrɔ a ma kɛlɛ kɛ u y'u profiter ka don Poutine na a teri cɛ est-ce que y'a faamu u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ ka u sago sɔrɔ ka sɔrɔ kɛlɛ ma kɛ OTAN bɛna kɛlɛ gagner ka sɔrɔ u ni Russiw ma kari ɲɔgɔn na ka sɔrɔ mugu ma cɛ alors que victoire tun bɛ Russiw bolo o de la Poutine dimina Poutine miiri yɔrɔ cayara Poutine tasi yɔrɔ cayara Poutine y'a ye i yɛrɛ fɛ mɔgɔ ni n ko n bɛ nin kɛlɛ jugu de bɛna se sɔrɔ OTAN de bɛna se sɔrɔ an yɛrɛ dama ka nin kɛlɛ kɛ tubabuw bɛna profiter ka n ye victoire fɛn fɛn kɛ ka victoire bɛɛ kɛ fu ye o de y'a to Poutine sabali la sinon Russie armée est-ce que y'a faamu wallahi mɔgɔ se ka bi Russie armée kan est-ce que vous voyez c'est-à-dire c'est la meilleure armée au monde an bɛ wagati min kɔnɔna la donc o de senfɛ an ye nin fɛn min ye Mali ka kan ka leçon ni enseignement baden de tigɛ nin na de un a ye nin yɔrɔ n bɛna nin parti min fɔ conseil ɲɛnamaw de don a y'a conseil a y'a ci an ka autorités ma u ka a conseil lamɛn d'abord fanga k'i hakili to Mali a kɛrɛfɛmɔgɔw nin ye leçon ye tubabuw b'a ɲini i yɛrɛ jɛɲɔgɔnw i yɛrɛ kɛrɛfɛmɔgɔw u b'a ɲini k'u bɛ don olu de la imagine Poutine ni Prigozhin cɛla i bɛ mɔgɔ kɛ société privée i b'a agrément di mɔgɔ ma yɔrɔ o yɔrɔ ka tila ka armée ka moyen dɔw d'a ma cɛ o b'a sɔrɔ i dalen don a la o b'a sɔrɔ i b'a dɔn k'a tɛ se k'i janfa o b'a sɔrɔ i sɔnnen don a ye dɔw yɛrɛ ko ni Poutine taara ko Prigozhin de bɛ sɔn k'a succéder o kumaw bɛɛ bɛ ka fɔ donc Poutine ka danaya mɔgɔw u donnen o de la donc Mali fɛnɛ k'i hakili to an ka autorités mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ toujours a n'u ka baara kɛ force du changement yɛrɛ a simi k'a ɲini activiste minnu bɛ ka o gɛrɛ a yɛrɛ la parce que ni nin sugu kɛra i b'a ye k'a fɔ activistes jɔda bɛ ka bon olu de bɛ wuli ala k'an kisi ka wuli ka peuple alerter olu de bɛ wuli ka peuple informer olu de bɛ wuli k'a fɔ ko peuple a ye bɔ u bɛ ka janfa kɛ nin kama peuple a ye bɔ u bɛ ka nin janfa siri peuple dɔw bɛ fɛ ka nin kɛ mɔgɔ minnu bɛ peuple protéger a ɲini i k'u gɛrɛ aw la en même temps aw yɛrɛ sarasiw a soudelen ka to an n'a ka premier ministre a kana ɲɔgɔn bila an n'a ka premier ministre a ye continuer an n'a ka premier ministre a y'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o ye enseignement fɔlɔ ye a kana ɲɔgɔn bila dɛ ni kɔgɔ pɛrɛnna basa bɛ don wallahi ni kɔgɔ pɛrɛnna basa bɛ don a sini 5 colonel a ye ɲɔgɔn minɛ an n'a ka premier ministre a ye ɲɔgɔn minɛ a kana sɔn a n'o kɛ mun ma mɔgɔ ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ donna billahi a conséquence a man ɲi o ye fɔlɔ ye filanan ye mun de ye tuguni k'a fɔ an ka autorités ye ça veut plus que jamais parce que hali ni Poutine ani Prigozhin ka mankan banna an kana ɲɔgɔn nɛgɛ kɛlɛ bɛna kɛ mais danaya tɛ yen danaya tɛna kɛ yen tuguni jagoya nin baara min kɛra Poutine va chercher une solution
pour que ni ɲɔgɔn kana kɛ tuguni. C'est sûr que a tɛna se ka Prigozhin danaya sugu dɔ bɛ a tunu da kan tuguni o tɛ se ka kɛ tuguni. Poutine tɛna danaya da Prigozhin kan 100%. O yɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ Mali autorité c'est-à-dire en coopération renforcée à une yɔrɔ la mais plus que jamais avec l'Iran. Il faut renforcer la coopération. Plus que jamais, c'est une nécessité. Il faut renforcer la coopération avec l'Iran. Il faut des bases iraniennes au Mali. Parce qu'ils sont... Au Béga fin sur le Béga qui a réussi à affaiblir. Comme c'est sûr, a réussi à affaiblir légèrement. Parce qu'il n'y a pas de plan. Il y a un calcul tchama yelama quoi. Otemelengo, il faut une base chinoise. On a fait que chinois ont base kakeya. Parce que tu vas vous d'abord Poutine affaiblir Poutine par tous les moyens pour que Akana Sega Farafina demain, Akana Sega Mali demain, Akana Sega Assimi demain, Barakache Assimi Bouro. Donc il faut tout faire pour qu'il y ait une base ou bien des bases chinoises au Mali. Géopolitique qu'on a là, en Chine la coopération, on a accéléré, on a d'offre parce que tu vas vous misérer quand tu es Russie, mais faut qu'à doko Russie kelente, en tu Russie tchomna, en tu Chine au kelena. Iran fene au Kelena. Iran fene au Kelena. Est-ce qu'il y a fond? Donc, plus que jamais, ils sont en train d'affaiblir l'allié russe. Mais Malien en a paniqué. On te fouille, tiens. Mais plus que jamais, on a un Chinois au cas coopération renforcée. Sadio Kamara, dans les jours à venir, ta Chine a accord de défense, accord solide. Ango ke ani shinche to babu fere ma no me obedesa on ani ala sona aita Iran anga accord nyanama avec l'Iran. Il faut chercher angantelia un école min place sur place no école où on a les drones créés angantelia au barafe balmo a gelarare courant tigera est-ce que ne bena se ka continuer ni na courant tigera donc rapidement na be faire continuer a blacker là a envoyé, disons, c'est un commentaire là, on a continué quoi. Courant est tigera, est-ce qu'il y a femme? On avait fait un continuer, a envoyé, et disons, c'est un commentaire là, on a continué. Est-ce que vous voyez? C'est un commentaire là, on a continué, ou bien une vidéo tigera rapidement. Si vous voulez que je continue, on m'a un commentaire flash, ça va, on a, au 7 pour qu'il y ait un donné qu'on continue, ou bien est-ce qu'il y a femme, on a une vidéo job. Voilà. Donc, rapidement, et voilà. Donc, Amalé, donc, on va continuer. Il y a famou. M'bora gafo, anga base, il y a base, disons, anga Chine nga base là na Mali là. Anga Iran nga base là na Mali là. Parce que tu vas vous bestra non, comme ou beka essayer ka Russie affaibli. Parce que le temps que Russie ka clan mbara là, après la désorganisation donne ta Poutine nga plan qu'on a là. Est-ce qu'il y a famou? Donc, anga lay, anga au bara, anga au tilia. Rapidement, il nous faut ces bases là. Pour que vraiment, on me kisse nous toroma. Ani flana mune. MINUSMA ka tagali minaya boloda. Anga tagali accéléré. Il faut accélérer le départ de la MINUSMA. Ay MINUSMA ka tagali accéléré. Est-ce que vous voyez? Parce qu'il y a pas de MINUSMA. Prigozhin ni fait nous, Poutine ngani mangay. MINUSMA beni beklama. Ali malien do beni klama. Parce que, comment on appelle? Donc beaucoup kanto, comme Maliko be bateme. Est-ce qu'il y a femme? Il va y avoir que les Maliens doivent se cacher ou bien clama. Mais aussi dans la strade. Mais même une fois, on a ministre Makagali, on a accéléré. C'est-à-dire, ministre Makana, Kalo flag, on a jamana mono. Donc, ni ministre Makagali accéléré là, plan mettre babou qu'on a plan à bébé échouer rapidement. Est-ce que vous voyez? On a ministre Makagali d'accélérer. On a tria. On a demandé parce que vous nous l'a traîné, donnez d'ordre de ministre Maboudou. Vous faites des informations d'ordre de Kalama. Vous pouvez faire vous profiter d'une situation, des situations de ce genre pour que Djamana a déstabilisé. Est-ce que vous voyez? Donc, Maléchi qui a paniqué. Est-ce que vous voyez? Maléchi qui a paniqué. Maléchi qui a sera. La situation est sous contrôle. Maintenant, même Mali Bolo, est-ce qu'il y a un Mali c'est qui est à boire? Il réussit jamana sega bi malika ay minan soroka ko fo merde o temelengo mais conseil là-bas min di autorité ma abado akilna dobe angono mais tiens là nse ko fo réseaux sociaux akilna dobe il faut que on ni autorité ka nyoyen
ani Assimi nunu nga sigi certains leaders activistes ani président nga sigi ana sécurité d'état nga sigi fere ni akilna do be ni situation ato an fana ko do famu mais antise ko lu fo réseau ka ne amara fon ta fo réseau ka mais dans les jours à venir vraiment malien beki dado ala dans les jours à venir ou ka fere kani Assimi nga sigi fin do be antise ko lu fo réseau ka vraiment antise ko lu fo ni situation ato ko do be an fana be ka ko famu au fur et à mesure ni nga to an sécurité d'état fana ka sigi an ka ko do labɛn ɲɔgɔn fɛ an sigilen an bɛ ka ko dɔw faamu mais tiɲɛ la an tɛ se k'olu fɔ réseaux sociaux sanfɛ n'i y'a bɛɛ dɔn n'i y'a bɛɛ fɔ i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ mais ko dɔw bɛ an kɔnɔ fɛɛrɛ dɔw bɛ an kɔnɔ ɲɛmɔgɔ naani aw sigira n'an y'a fɛɛrɛw kɛ walahi jugu tɛ se ka se sɔrɔ u tɛ se ka se sɔrɔ vraiment an tɛ se ka olu fɔ en réalité an tɛ se k'o fɔ vraiment an ka direct kɔnɔna la sinon an ye fɛn dɔw faamu état fana kan ka fɛn dɔw kɛ état kan ka ko dɔw jateminɛ état kan k'i taga cogo dɔw la an tɛ se ka olu fɔ vidéo la vraiment ne tɛ se k'a fɔ vidéo la u ka fɛɛrɛ kɛ avec certes les leaders activistes état n'u ka sigi an ka stratégie bila en place sécurité d'état n'u ka sigi an ka stratégie bila en place sinon tubabuw fɛɛrɛ ma nɔgɔ ni conseil damadɔ de tun bɛ n bolo a ye nin lase an ka ɲɛmɔgɔw ma a k'a f'u ye donc an bɛ vidéo in bila n bɛ kelen de fɔ courant tigɛra mais u t'an la décourager courant tigɛra u t'an la décourager même s'il faut an bɛ bougie de kɛ k'an ka vidéo kɛ an b'a kɛ wa an tɛ pression kɛ Assimi kan an tɛ pression kɛ Assimi kan an t'a kɛ Choguel kan ko courant tigɛra parce que u b'u se la u bɛ baara la u bɛ ka fɛɛrɛ de kɛ pour que san nataw la courant kana tigɛ donc maliyɛn si kana dimi ko courant tigɛra courant tigɛ dan walahi n'an bɛ bougie de mɛnɛ an bɛ bougie mɛnɛ ou bien an bɛ lampa mɛnɛ k'an ka baara kɛ n'a ye est-ce que i y'a faamu donc Assimi an b'i kɔ Choguel an b'i kɔ an bɛ gouvernement kɔ salamu aleykum an bɛ a bila merci beaucoup merci